labɛnnen dɔ bolo bi mɔgɔw bɛ k'i lamɛn kɔ kan quoi. non ɲɛnajɛ basima labɛnnen t'an bolo bamananw ne jeunesse bɛ nin labɛn dɔrɔn ka jama ɲɛnajɛ o ɲɛnajɛ de b'an bolo kosɛbɛ o yɔrɔ dɔ bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ problème fosi t'a la an ye Naji wele an ye Gimu wele an n'u de taga ko kɔnɔ o de ɲɛnajɛ b'an bolo donc o yɔrɔ de Ala sago sɔrɔ an bɛ se ka kɛ Barija Sumalen donc san wɛrɛ a bɛ ni ɲɔgɔnna boloda san wɛrɛ n'Ala sɔnna ma n'a a ma kɛ tɔɔrɔ ye an bɛ fɛ k'a boloda bɛɛ kasi ka ɲɛ o yɔrɔ de Ala sago sɔrɔ d'accord Bala an ka foli b'a ye kosɛbɛ aw bɛ ɲɛnajɛ la bi an bɛ fɛ k'a dɔn aw bɛ mun ɲɛnajɛ sugu la oui bon bi kɔni an content don bon hɛrɛ kuma man ca quoi i y'a faamu an kɔni an content na bon an y'a balimaw ni sigiɲɔgɔnw wele karata minima na bɛɛ bɛ yan bi ɲɛnajɛ de b'an bolo yan nɔ cɛbilenkɛ b'a la jugunin b'a la sugujan b'a la bara sumalen b'a la bara gonima b'a la mɔgɔ bɛ se ka min kɛ maraka ni bamanan ni suraka bɛɛ dafali bɛ hawle sɔgɔn kama bɛɛ kɔrɔ k'a ta kabi sɔgɔma 8 heures fo wula fɛ 18 heures an b'a kan de yɛrɛ a kɛra ɲɛnajɛ da ye dumuni ma dɛsɛ ji ma dɛsɛ bɛɛ dumuni na k'i fa ɲɛnajɛ kɛra bɛɛ tulonna ka yɛlɛ ala ka ne ɲɔgɔn cɛya sijan ni kɛnɛ ala k'o di dugu ma ala ka dugu hɛrɛ cɛya ala ka haminanko nɔgɔya ala ka taamanaw sɔrɔ a dabɔra olu de k'a lajɛ kama ala ka wari caman d'u ma k'a bila kana d'a ma an k'a dun k'a fa voilà kuma min tun bɛ ne bolo o ye nin ye merci Kulubali aw hakili aw kɛra sababu ye ka ɲɛnajɛ labɛn n b'a fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ani minnu wɛrɛ bɛ k'a lajɛ fo kɔ kan bon min b'a fɛ dɔrɔn ko in kɔni an y'a labɛn an b'a fɔ ko sani a ma ɲɛ an bolo kosɛbɛ ɲina mais ni ala sɔnna ni ala ye sew kalifa san wɛrɛ ta o bi yɔrɔ ka se ka tɛmɛ min kan an b'a dabɔ fo ka fo dugu ka ɲɛnajɛ ɲɛnajɛ tɛ dugu o dugu kɔnɔ an tɛ se ka fɔ dugu de don n'i y'a jateminɛ an dafɛ dugu ninnu n'i b'a ko ka ɲɛnajɛ o bɛ taa anw de nɔfɛ bon ni bɔra ko an yɛrɛ tɛ ɲɛnajɛ kɛ hakili la o ye gɛlɛyaba ye quoi an y'a laɲini mais ni ala sɔnna san wɛrɛ ta ni ala o fanga bɛ bonya i la ta ye an bɛ fɛ ka min fɔ taamanaw ye dɔrɔn u k'a dɔn n'i y'a ye an ma sɔn ka ni ci las'u ma a bala la an k'u ka f'u ye mais an ma fɛn ɲini u fɛ a bala la quoi mais san wɛrɛ ni ala sɔnna a bɛ fɔ bɛɛ ye ka kalo kelen kɛ ka sɔrɔ a ma se ni mɔgɔ ma ba f'i faso ka dɔn tulo tɛ sɛbɛn sa dɛ tulo tɛ sɛbɛn sa n'i ye tulo bila k'i bɛ sɛbɛn kɛ i tɛ sɛbɛn k'i tɛ sɛbɛn sɔrɔ quoi donc ne b'a fɛ k'o de fɔ quoi voilà. Dige
bolo k'a lase u ma. A ye n'a fɛ kosɛbɛ voilà ka ɲi. Folikan bɛ ne bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'a lase an ka tunkarankew ma u k'u hakili to an na bonya ni karama la bonya ni karama nin ɲɛnajɛ a jugulela yan nɔ mais ne b'a ɲini u fɛ fana ɲɛnajɛ dɔ ka wuli u fana fɛ yen k'an sɛgɛrɛ ni bonya ni karama ye u k'u hakili to an na an fana hakili k'u la an hakili k'u la ni mun ye ala ka tunga ɲuman jigin u taara nafolo min ɲini ala ka nɔgɔya u ye ala k'u kisi faama kunko ni fanta kunko ala k'u kisi o ma ala k'u kisi u yɛrɛ masiba ma donc nin ɲɛnajɛ in kun de ye pour que karata k'a dɔn ko ɲɛnajɛ bɛ yan karata k'a dɔn ko bɛn bɛ yan jeliw ye fɛn dɔ fɔ kɛnɛ kan k'a fɔ ko fangu ni ɲɔgɔn tɛ ayiwa kan kelen tigiya la fangu ni ɲɔgɔn tɛ ɲɛnajɛ la fangu ni ɲɔgɔn tɛ bɛn na donc o fɔra cogo min na an k'an jija an kana malo donc an hakili b'u kan an jigi b'u kan o de don ala sago sago merci beaucoup donc san wɛrɛ fana aw bɛ ni ɲɔgɔnna bolo da ni ala sɔnna ni ala sɔnna sallahu awa donc ni an nana ye dɔnkilidala fan fɛ n'i ko sɔgɔ hunɛ dɔrɔn ni musokɔrɔba ninnu de don donc musokɔrɔba saba an bɛ fɛ ka dakurunya damadɔ sɔrɔ aw fɛ an ka mɔgɔ minnu bɛ k'aw lajɛ sisan aw bɛ ka lajɛ direct la an ka mɔgɔ bɛ tunga na bɛɛ bɛ k'aw lajɛ ne ka telefɔni fɛ direct la donc an bɛ fɛ ka dakurunya damadɔ foli kɛ an ka minnu bɛ tunga na aw ka dugawu don ye voilà o de don nka kaba an bɛ kɔrɔfɔ d'e ma quoi bɛɛ bɛ k'aw lajɛ mɔgɔ bɛ tunga na bɛɛ bɛ k'aw lajɛ direct la donc an bɛ fɛ aw ka dugawu don ye ka dugawu don an yɛrɛ fana yan nɔ voilà o de don quoi. a diyara n ye ha ala k'aw sɔn musɔnba kɛ ala ye an den welelenw n'a mɔdenw don yarabi ala ka tun ka diyaw la k'aw kisi gɛrɛgɛrɛ ma basiko dogolen n'a bangene ala k'aw kisi a ma yarabi ka faso kanu don la ala ka nafolo kunna di dugu ma ala sago aw sago sani wala mahamadu tɛ kɔrɔfɔ ye awa diyara n ye a bonyana ma ne asira dadila fangu ne bamana ko n ka foli b'u ye k'an si tilenna yɛrɛ dɔn ala k'an si hɛrɛ la ala ka kɛnɛya d'a ma ka kɔrɔta d'a ma ka nabako ɲuman d'a ma ala ka n'a don a tɛgɛ ala ka jugu ma ala ka dugawu minɛ an ni se voilà ni Famuguri Traoré ni bɛɛ ko Arambo n hakili la kɛ ni mɔgɔ caman y'a Famuguri Traoré tɔgɔ mɛn Fangu ne bamanan Arambo ni min ma deli k'a ye ni ye Arambo ye Arambo i n'u la n bɛ fɛ ka dɔn a ye ɲɛnajɛ min labɛn bi ni nin y'a cɛrintɔla ye ɲɛnajɛ yɛrɛ a dabɔra mun kama i bɛ se ka dakurunya joli sɔrɔ k'a fɔ puis o kɔfɛ fana fangunɛkaw minnu bɛ Fangu yan nɔ ani minnu bɛ diɲɛ fantan naani a bɛɛ bɛ k'i lajɛ réseaux sanfɛ Facebook de don direct donc i bɛ fɛ ka dakurunya fila jɛ sɔrɔ k'a fɔ u ye ɲɛnajɛ yɛrɛ labɛnni kama an ka don kuma kɔnɔ kɔrɔ n bɛ foli bila an ka abaduru bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ mama n'i sigilen bɛ Afiriki o Europe an ka foli b'a bɛɛ ma kosɛbɛ an bɛ ɲɛnajɛ min kɛnɛ kan bi kosɛbɛ a fɔ la ko an ka ɲɛnajɛ fɛn kɔrɔw bi parce que an bɛ fɛ ka ɲinɛ o kɔ pour que anw ma kɔrɔ min fɛn ye an y'a lajɛ ni anw bɔra la yɛrɛ denmisɛnninw bɛna kɛ cogo di an y'a progressé k'a fɔ an y'a sɔrɔ min t'a dɔn o na dɔ ye k'a fɔ ja nin tun bɛ hunɛ fɔlɔ o y'a dabɔ de kama nka an b'a ɲini aventurew fɛ an y'o f'u ye an b'u ka bila la ni kɔngɔ ko ɲɛnɛfin b'u la ni an se min ye an b'o de kɛ an bɛ foli bila u ma an b'a f'u ɲɛna ala k'u gɛrɛsɛgɛ ala k'u gɛrɛsɛgɛ ɲɛnajɛ dabɔ kun ye kɔrɔkɛ fɔ de o de ala sago sago Arambo an bɛ fɛ ka dɔn san wɛrɛ yala aw bɛ ni ɲɔgɔnna kɛ tuguni ka dafɛla bɛɛ wele tuguni wa voilà bon i y'o min fana fɔ o diyara n ye quoi parce que n'i y'a nin lajɛ quoi an bɛ se k'a fɔ dɔɔnin y'a jɛ quoi parce que waati koronna k'a sɔrɔ an hakili bɛ fɛn minnu nɔ an ma se k'a bɛɛ sɔrɔ an kɔni b'a fɛ don n'a nataw la hali n'a kɛra ɲinan ye an y'a fɛnw dɔw wele ka se k'a fɔ an minnu kɛ nka an ma se k'an bolo da o kan parce que fɛn yɔrɔ bɛ sera tile 4 dɔrɔn an nana don sɔrɔ quoi o de kɛra dɔ fiɲɛ dɔɔnin nka bamananw ka fɔlen n'i ma don ko kɔnɔ i t'a fili dɔn an kɔni an b'a ɲini u fɛ donc an bɛ fɛ ka organiser ka ɲa ka tɛmɛ nin kan o de ala sago so i ni se Traoré an bɛna an tren ka se Samu ma Samu Sisoko
aw bɛ direct la an ka mɔgɔ mun bɛ kɔ kan u bɛɛ bɛ k'aw lajɛ donc ɲɛnajɛ labɛnna ɲɛnajɛ banna an bɛ ka mɔgɔw ka interview kɛ k'aw ka kumakan ta an ka minnu bɛ tunga na u bɛɛ bɛ k'aw lajɛ direct la donc dakuruɲa fila jɛn bɛ aw fɛ ka ɲɛsin an ka tungarankew ma o kɔfɛ fana ɲɛnajɛ in a y'a labɛn mun de kama ɲɛnajɛ kɔni sisanuma an y'a labɛn bɛn ani kelenya an y'a labɛn o de kama i k'a kɔrɔta kosɛbɛ ka sinsin kosɛbɛ ni nin ɲɔgɔnna caman bɛ kɛ an tɛ jigin ɲɔgɔn na nin ka fisa ni misiri ko ye an wulila nin dɔrɔn ka mɔni dɔn an bɛ nin dɔn an kɔni ka foli bɛɛ ka tɛmɛ ya rabbi ala ka nin ɲɔgɔn caman kɛ ala ka denmisɛnninw ala ka kɛnɛya d'u ma ala k'u sago d'u ma ala ka leminaw jidi o yɔrɔ dɔn ala sago an sago ne bolo an ye nin labɛn an yɛrɛ de parce que adamaden n'a bɛ ɲɛnajɛ kɛ a bɛ bɛn n'a bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o ka fisa kɛrɛfɛmɔgɔw ye mɔgɔ n'a bɛ ɲɛnajɛ kɛ kɛlɛ t'a la bonya t'a foyi t'a la an bɛɛ lajɛlen ye kelen de ye an y'a dabɔ de kama minnu bɛ an kɔni yan minnu bɛ kamero an kɔni ɲɛnajɛ ninnu bɛɛ ka kɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya ala sago an sago an cɛ tarawele an b'an tɛnɛ ka se amɛ ma ɲɛnajɛ in min labɛnna bolo bi hakili a kɛra wasa ye nin ye a kuncɛtɔla ye donc an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan olu bɛɛ bɛ k'aw lajɛ u kun tɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ kan mais u y'a ye ɲɛnajɛ kɛra cogo cogo u y'a bɛɛ ye donc an bɛ fɛ k'a dɔn dakuruɲa joli bɛ fɛ ka ɲɛfu ɲɛna ani ɲɛnajɛ in yɛrɛ fana labɛnna kun min kama ani ɲɛnajɛ in yɛrɛ taabolo e bɛ fɛ ka dakuruɲa jɛ sɔrɔ ka fɔ o kan wala bisimila nin tɛ basi ye mɔgɔ kosɛbɛ nin ɲɛnajɛ min filɛ nin ye kosɛbɛ a bɛ komi anw kɔni tɛmɛna ɲɛnajɛ ɲɛmɔgɔya ye kosɛbɛ mais denmisɛnninw de y'a organiser ka s'an ma kosɛbɛ ko olu b'a fɛ ka ɲɛnajɛ dɔ boloda kosɛbɛ pour que an bɛ se ka kɔrɔlenw jigi kosɛbɛ an ko nin tɛ basi ye o kosɛbɛ anw pɛrɛlen de don a kama kosɛbɛ anw tun ma gunu fɔ fɔlɔ kosɛbɛ u b'an to gunu na ni arajo ka bɔra kosɛbɛ u bɛ taa arajo de la ka gunu kɛ kosɛbɛ donc n'olu yɛrɛ ko kosɛbɛ olu tun bɛ filibin de kɔnɔ kosɛbɛ u bɔra filibin kɔnɔ kosɛbɛ an ka gunu an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kosɛbɛ ka ci bila ɲɔgɔn ma kosɛbɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka n'a kɛ ɲɛnajɛ ye kosɛbɛ o ka ɲi ka tɛmɛ arajo ko kan kosɛbɛ an ko nin tɛ basi ye nin diyara anw ye siga t'a la a bɛnna an ma kosɛbɛ o de la an y'a wa nin ɲɛnajɛ in boloda kosɛbɛ ka sigiɲɔgɔn bɛɛ kosɛbɛ wele kosɛbɛ u kana sɔgɔmada ɲɛnajɛ b'an bolo kosɛbɛ an b'a fɛ ka ɲɛnajɛ in boloda kosɛbɛ nin fɛnɛ ka fisa kosɛbɛ ka tɛmɛ a balanin ko kosɛbɛ a n'a arajo ko kan kosɛbɛ kosɛbɛ nin min filɛ nin ye kosɛbɛ sinji ni balima nana kosɛbɛ dɔ tun famanen don a ka mɔgɔ ma siga t'a la o n'o tigi na ɲɔgɔn ye kɛra kelen denmisɛnninw minnu n'a sɔrɔ an b'o olu ka kɛnɛ kan kosɛbɛ dugu dɔw mɔgɔw bɛ yen kosɛbɛ dɔnbaya tɛ dɔ ni dɔ siga t'a la cɛ nin ɲɛnajɛ in sen fɛ kosɛbɛ a bɛ se ka teriya don ni ɲɔgɔn cɛ o caman kɛra ni mɔgɔ ni mɔgɔ y'a ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ hinɛ bɛ na kosɛbɛ makari bɛ na siga t'a la denmisɛnninw ye kɔrɔfɔ in fɔ an ɲɛna an yɛrɛ sɔnna ko in ma kosɛbɛ ka bɛn o de ma siga t'a la parce que an ɲɛ mɔnna nin de kosɛbɛ ni ɲɛnajɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ boli ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ kosɛbɛ donc n'a sɔrɔ ko wariko de don kosɛbɛ mɔgɔ tun tɛ b'u ka yɔrɔ la ka na kosɛbɛ mais an ye ni kanu o de y'u se yan kosɛbɛ donc o ni kanu kama kosɛbɛ wa bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ u nana an ka ɲɛnajɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ a ma kɛ ni basi si ye kosɛbɛ mankan ma bɔ a la foyi foyi ma bɔ a la kosɛbɛ bɛn ni kelenya kosɛbɛ o de sabatira an ni ɲɔgɔn siga t'a la cɛ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara kosɛbɛ donc u minnu bɛ tunga na kosɛbɛ olu ko a ka kɛ direct ye kosɛbɛ bon a diyara an fɛnɛ kɛ kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ kosɛbɛ an b'a dɔn fɛnɛ ko kosɛbɛ hali n'u tɛ yan kosɛbɛ u hakili bɛ yan kosɛbɛ n'o hali ni ni mɔgɔ dɔ sira ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ kosɛbɛ n'a hakiliw tɛ ɲɔgɔn kan a bɛ komi an ma si ɲɔgɔn siga kan t'a la mais ni hali mɔgɔ dɔ bɛ maga ni e bɛ yan kosɛbɛ n'a ni hakili sira ɲɔgɔn kan dɔrɔn kosɛbɛ a bɛ komi a bɛɛ tun bɛ dilan siga kelen t'a la donc an b'o fɛnɛ fo kosɛbɛ o fɛnɛ y'a nin ba ci min bila ka na ko a ka kɛ direct ye wolo kosɛbɛ kosɛbɛ o diyara an fɛnɛ kosɛbɛ an b'a dɔn ko an kanu b'o fɛnɛ na kosɛbɛ denmisɛnninw fɛnɛ min ɲa nin boloda kosɛbɛ yarabi ala bɛ hali bi ala ka jɛ in ban Amina rabi. ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ Amina rabi. ala k'an jɛlen to Amina rabi. ala ka denmisɛnninw de ye yarabi ala ka makɔrɔsi Amina rabi, amina ala ka rabi. bɛn to ani Amina rabi. ne tun b'a fɛ ka min fɔ Kosɛbɛ. o de ye nin ye ala sago aw bonya b'a la Kosɛbɛ, kosɛbɛ. ne bɔra kuma I ni Siyɛ Kulubali baara ɲɛna donc voilà nin ye Modibo ye donc ale olu de ɲɛmɔgɔ olu de kɛra sababu ye ka ɲɛnajɛ labɛn donc Modibo sababuya jɛn y'a to aw y'a nin ɲɛnajɛ in labɛn ani an bɛ fɛ k'a dɔn est ce que san wɛrɛ fana aw bɛna nin ɲɔgɔnna labɛn wa ɲɛnajɛ in a daminɛna hɛrɛ la ka laban hɛrɛ la wa donc an bɛ fɛ ka i ka dakuruɲa fila fɔ an ka mɔgɔw fana bɛɛ bɛ k'i lajɛ minnu bɛ yan minnu tɛ yan bɛɛ bɛ k'i lajɛ voilà o de don quoi
Assalamu alaikum. Ami jama bela jili foka bisi kuya barikada. Ni aya ni lobe vraiment fen koro mun do an fama na ku kefo. Wo yena je fen do e abi mu ko tindo nyona. O de kama ya lobe. Mais a lobe njuba gerera mu do ni ka sabke kuruna ko ju. Nan ko ngala yini mi nara sangora jana bulu daga kuntala je pour kam senga lobe kanya ka temeninga. Vraiment ara tu ngada yanga sunu paraga me ani de kama. Ani kuna tu kama gerera mu. Mais nara sona fen benga ne o makiyango. Mi jama bela jili foka barikada. Assalamu alaikum. Jara merci. Donc ni ansele dalama amina fana ɲininka ɲɛnajɛ in dabɔra kun min kama n'a dɔn yɛrɛ min ye ka fɔ o kɔfɛ fana dala an ka mɔgɔ bɛ aventure la bɛɛ bɛ k'i lajɛ an bɛ Facebook sanfɛ direct la donc n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka dakuruɲa damadɔ min sɔrɔ k'a lase u ma voilà o de don. Bon ni ngani ngara barangoro de sa ame do de fo ante min sida parce que fa bari fa ma sude la sida woni ni famille ni sogola da korodi anya na porlon ku ko hanna masaka beta normalement an kan ko parce que jena tike me ro na ata bulu keleka be ko be ba ko non ni yana je fara tanta lunte sebe sa ko an wolo la ka to an ko ko min yana jami ka on ko ke saka sinyola be ko anya na ko parce que anya na ko ni kimenyi dila ko lunte ngani ba ni kunyi na ko no ba mi ko ala ni gari dro ka ko ko an kan ni na an bi foli min duma ala kan ni ko tambay to ala kan ne ma ko an ko ni fam di fo bambulo bi donc ala chan tungoy wala pocha wala ala sa nyana kosobe trori madu dakunya flaf la baza dakunya flaf la bo madu aywa kama aywa dakunya flaf la je assalamu alaikum ambe jamana ko ma befo bon ningoni yene ni ndaboro femi ngama ko ko jirado bon arma de ma yene jujo ko be bango bi ko don wa nya adabo aya adabo femi ngama ka arma don ke be ka yene je ni yele damadu don te sebesa don wa daboro de kama don ka yene fim boko on yesu findiri ko sika ni mara fo santa tani ko don ni ani mo do se kai ko an ko bari fle don la me mo gere fle don la yero tike tewa Kosobe. no, Minara, merci beaucoup.